fana sa alimamu jɛlen don i ka sira d'a ma kuma b'a fɛ. Baasi tɛ. Jeli Maga. Naamu ne Jeli Maga. A fɔ alimamu ye fo a ka wajibi daminɛ ko kɛnɛ b'a bolo k'a bisimila. Alimamu i ka wajibi daminɛ dugutigi ko ten ko kɛnɛ b'i bolo. Aye sabari kasi mai su mai sabari. Astagfirullah. Aye sabari. Sutigi. Janaja yɛrɛ a tɔgɔ jumɛn? Janaja. Dasa Kedo a tɔgɔ Kedo. Kedo. Awɔ. A ka baara tɛ jumɛn? Dasaya. Dasaya. Awɔ. Baasi tɛ. Ayiwa an bɛ yamaruya di mɔgɔw ma aw ka sabali. Masa Ramani y'a fɔ k'a fɔ ko saya ni a kɛra mɔgɔ kana kasi. Saya n'a kɛra kasi ye wajibi ye nka kasi dabila bali o man ɲi. A bɛ jouer su kan ka da kan mun na ɲɛji kelen kelen bɛɛ bin nin ye a bɛɛ ka bon i b'a fɔ ko kulu. Ɲɛji kelen ka bon ka tɛmɛ kulu nin kan n'a bira su kan a b'a farikolo jeni o tuma n'i ka maa sara i bɛ limaniya k'a da Ala kan ni o kɛra a dɔ la alhamdulilayi rabbil alamin a bɛ kisi lahara jɔ don. Ni dasa suri kɔni ni fiti fada kiyama ya jaba. Ni hauti bulla yari. Ni hauti ni suru baba bulla ya jaba. Fade bena don aw la wa o tuma ni ye masa ko fula de aw bolo wa ni mu kusuke ta a ma ko ni mɔgɔ sara ka na kasi wa Ni wari ka a y'a lamɛn o de ka ɲi. muso bɛ olu ma kasi min y'a ko min ko kasi ɲɔgɔn kɛ ni mu kusuke ta han cɛ wolonin i tɛmɛ na ban kunna kedo ni y'i maga i bɛna dɔn min b'a la o kun t'a ninnu sisan a bɛ sabali ni maa sara cogoya bɛɛ la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ k'a su ko joona ni k'a jɛnaja kɛ ka d'a kan sumabila o ti anw fɛ yan anw fɛ hali ni maa sara minnu ye i sugi don Bakaja sera yan wa Bakaja Bakaja bɛ yan fɛrɛkɛ kɛ wuli ka taa su ko i bɛ jɛnaja ko sini to an ka se ale ma bawo ka su bila ka mɛn a man di Masa Ramani wala n'a bɛ yɔrɔ min na n bɛna min fɔ aw ye a ye sabali kana ɲinɛ n ka wari kɔ dɔrɔn awɔ 300 ani 500 don i jɔ n k'a lajɛ fɔlɔ baasi tɛ wala n'a bɛ yɔrɔ min na a kana ɲinɛ su ko la ɲɛji ma ɲi su ma lamurudu mɔrɔ jɔnda hayu jelekala o tuma ne karamɔgɔ y'a fɔ n ɲɛna k'a fɔ ko nin yɔrɔ la ni maa min ni e ka su kɛra k'a ti seli ni sara ni donna jahanama kɔnɔ jelekala bɛ da i kun dasa e ye min da ne kan ala de b'a dɔn donc aw ye ne laboli kungo kɔnɔ ne bɛna sa n kan ko a bɛ n dimi i tɛ se k'i sigi hadamadenw tɔɔrɔ la ko ala b'i to yen hali cɛ ma sɔn ka na e su ko su ye ne bila ka na i laban sa dɛ o ye jahanama de ye e yɛrɛ ne tɛ na e ko ka jɛ 7,000 dɛrɛmɛ tɛ bɔ a la k'a feere disi lajɛ na mɔgɔw di i t'i yɛrɛ bɔ ala bolo sa e bɛ se k'i yɛrɛ bɔ ala bolo yan dasa k'a feere wa a bɛ nin bɛɛ la hali dɛrɛmɛ t'u kun e yɛrɛ bɛ se ka san i ɲɔgɔnna cɛ belebele wari dasa tumara sini wolo man di tina bese a kuma karamɔgɔkɛ y'a fɔ n ɲɛna k'a fɔ maa min ni e de kɛra k'a fɔ ko i ka silamɛya man bon o tuma i ka sukasi barika ka bon n'i sara besetigi b'i kunkolo tigɛ alimami su in nin ye su fasuguya min ye nin ka girin dɔɔnin na nin ye 7,000 ye
ayiwa sutigi i ko tɛ kuma la su kɔnɔ bɔ su la su bɛɛ de su ye a tɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini Nglafa a to nin na e ka su nin maa si de ma sɔrɔ cɛ la k'a ko o fana kɛra musokɔrɔba nin an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan Nglafa sɔgɔma naamu a ko Bakaja k'a ka su kɔ ko wari bɛ di ayiwa Bakaja ala misugo baba pula sigori wallahi wa wala blani kema daminɛ maaw na ayiwa an man kɛnɛ wa sisan a daminɛ maaw na a ye wasu lamɛn a ka sabali batara mɔgɔ ninnu misugiri ma misugiri ma wa wala bla ala i sabali sa cɛ astafurlah wali karata bugu ni jelikala maa min n'i kɛra k'i limaniya t'i dusukun na n'i sara i bɛɛ don jahanama a ye sabali nin tɛ fɛn dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Famugu kabi Wokulɔ ye Famugu lasiran fo bi a kɛra fatɔ ye a ye sabali ayiwa o yɔrɔ ko don hali bi sa a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ sabali saya ma nɔgɔn dɛ saya lamurudu murujumuda hayi wala kulata gabagurumba o tuma maa min n'i kɛra n karamɔgɔ y'a fɔ n ɲɛna nin yɔrɔ la maa min n'i kɛra ko e de kɛra malankolon ye dugukolo nin kɔ kan n'i sara mɛlɛkɛw b'i da ka gabaguruma da i kan a ma dɔwɛrɛ kɛ suɲɛni kɔ a ye mun ɲuman kɛ dugu in kɔnɔ yan fa taara den ɲɛ lajɛ a ɲɛ surulen lajɛ k'a firi kunkoloba e na k'e bɛ don alijinɛ na tɛ don alijinɛ na ala ye n'i ka wari minɛ a y'a fara misiri dɛmɛ kan Bakaja n'i ka wari minɛ sa ayi n jɛ jeli maga Bakaja ka kɛ teliyara Bakaja ala ni sara i ni baraji dɛsɛ y'a ye jahanama kɔnɔ ko de ye dɛsɛ tɛ foyi ye ni jahanama dɛsɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ ala ka dɛsɛ don alijinɛ kɔnɔ a bɛ ka boli ɲɛ a kana boli ɲɛ sa foyi tɛ n na sa foyi tɛ n na n kun fana la de walayi foyi tɛ n na foyi tɛ n na a kana boli ɲɛ sa a kana boli ɲɛ. Jakite nba fay jeliba i nalen fisayara wallahi eh Jakitew de wani baasi tɛ yen Tumugo tana tɛ alhamdulilayi nba tana tɛ jeliba an tɛ baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye seba dugu yan laada ye laada de o ye tiɲɛ ye hɔrɔnya kelen don o ye tiɲɛ ye fila tɛ fiyewu wallahi i b'a fɔ dugudenw bɛɛ ye hatɛ ko ne kalifa ko k'e kalifa ko ne dugutigi ko duguden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sewa dugu a dugutigi sigi mangoro sun kɔrɔ k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ joona joona hatɛ i y'a faamu n y'a faamu o de tun bɛ fɛ k'a f'i ye Jakite o de ka teli n'a bɛɛ lajɛlen ye pulo kekiri pulo cakiri fila sara fila ma tiɲɛ fila ma sa fila ma tiɲɛ kabala ye diɲɛ da fila ni malo de bɛ ɲɔgɔn na Jakitew de jeliba hatɛ taa ɲi si i teri yan ayiwa baasi tɛ k'a bɛ kɛ ten
Jeliba. Nam. Sewa dugu kɔni f'a ka yiriwa. A fa ka yiriwa dɛ. A tɛ. A bɛ ɲa cogo cogo o de bɛ kɛ. Jakite. Namu. Wallahi. Ka bɛ sigi ka sewa dugu ɲinuna wa. An ma fɔ y'an ɲɛna ni hɛrɛ tɛ. Jakite. Jeliba. Nam. Yan de ye sewa dugu yɔrɔ ye. N b'o kalama. Yan de y'a ka taa yɔrɔ fɔlɔ ye. Yan nana tigi yɔrɔ fɔlɔ. Jama ye kule ko. K'u ko tigɛ ka na an ka ne di yan. Ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi. Ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi. Dugutigi ko ten. Kalilu sigi yan fɛ. Bɛɛ k'i sigi. O tɛ. Jeliba. Ko ne jeli makan. O de k'e jɔ. I b'a fɔ dugudenw ye. Dugutigi ko k'a fɔ ye. Ko dugutigi kalifa ko. K'ale dugutigi kalifa ko. N'i y'a ye dugudenw wele. Ko n'i y'a ye k'ale ye dugudenw wele. Baasi tɛ. Ko baasi tɛ. Sewadugu a dugutigi sigiyɔrɔ de ye nin ye. Ko Sewadugu k'a dugutigi sigiyɔrɔ de ye nin ye. Ko Sewadugu laada. Ko a kana tiɲɛ ka sababu kɛ ne ye. Ko Sewadugu laada k'a kana tiɲɛ ko ka sababu k'ale kalifa ye. Ko ne bɔra dugutigiya la o ka dugu wɛrɛ ɲini. Namu, ko ne jeliba ye mamu. Jeliba, a fɔ dugudenw ye. Ko k'a fɔ dugudenw ye. Ko ne dugutigi ko. K'ale dugutigi ko. Sewadugu kɔnɔ yan. Ko Sewadugu kɔnɔ yan. N'i nana ko la. Ko n'i nana ko la. Ko tɛ bɛn hɔrɔnya kɔnɔ. Ko tɛ bɛn hɔrɔnya kɔnɔ. I kan ka jɔ i sɔnna. K'a jeli sɔnna. Ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini. O ka sigi. K'ale bɛ ba dugutigiya la k'u ka sababu kɛ k'u ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o ka sigi. Ko nin y'aw wele kun ye. Dugutigi ko ten. Kalifa ko ten ko k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Sewadugu cɛ n'a muso. Ni maa min y'a dɔn i b'i sigi dugutigi nɔ na. I bɛ wuli i b'i kala kan. Ka bala k'i da n'i ma deli ka kojugu kɛ maa si den kelen pewu la. E ma deli ka yɛlɛ maa jeli kan. E ma kojugu kɛ. Foyi foyi. Ngalamaden la sɔmaden la. K'e ma se maa si ma Sewadugu kɔnɛ na. O tuma ko dugutigiya bɛ d'i ma. Namu ne jeliba. K'ale Saka. K'ale tɛ dugutigi ye. Jeliba. Saka tɛ se ka k'a ye. Saka bɔsira n'o tɛ dugu kan. Taa bɔtiga bu, taa bɔtiga bu. Aya mamu. Taa. Namu. Taa bɔtiga bu. E b'i sigi dun e ni ala cɛ an b'a ka dugu kiriti ka taa ka d'a ma i sigi ka bɔ yen nɔ bɛɛ ka nin dugutigiya la fo e ye o cɛ. Jeune. Ay ni kuma bana. Jeune. Jeliba. Komi dugutigi kɔfɛ jɔ n'a ma ɲɛ ko dugutigi wulila kɔfɛ jɔ de ka surun jɔli la e surun kini yan fan fɛ. E minɛna jɛnɛya la yan nɔ. E k'i sigi bali tɛgɛ foyi ye. E kan k'i da bɔ a la. Aw ma jɛnɛ yan. Jeliba. Namu. Ayiwa soma bro Kalamani munumunumu mana boti pli pla. Kalamani boti pli pla. Kalamani munumunumu mana boti pli pla. Kalamani boti pli pla. Ayiwa ni kuma bana. Komi mama sɔrɔ min bɛ sigi dugutigiya la. Saka boti la ye boti. Si la Sewadugu kɔnɔna na. Min kalo kan. O tuma ne bɛ kɛ dugutigi ye. O tuma aw ma deli ka jɛlɛ ka dugu mara wa. Nka o tɛ ye dɛ jeli maganba o tɛ ye dɛ maganba ayi maganba o tɛ ye. Jɔn de bɛ se ka k'i yɛrɛ kojugu la Sewadugu kɔnɔna na. Namu. Jeliba. Ne. A ka d'an ye k'i ka ye nka a to an ka maa wɛrɛ lajɛ. Taa boti la ni kalamani. Namu. Kɔrɔkɛni jumɛn. Wurukiyani kelen-kelen in sabali kɛ n'i ye dɛ. Jeliba. E ɲinana dɛ. Ayi n kɔnɔ fɔlɔ kɔrɔkɛni jumɛn o ye. Wurukiyani kelen-kelen in de ko don. Kɔrɔkɛni kelen. O kelen b'a bɔ la dɛ. Ne bɛ n kala kan ne jeliba ne ma foyi kɛ maa si den kelen pewu la. Sirajɛ dun. Sirajɛ jumɛn. Kiritigɛta muso Sirajɛ. Sirajɛ. O m'a bɔ la walayi min kali. K'a fɔ Sewadugu kɔnɔna na. Ko ne ni maa wɛrɛ ɲɔgɔn tugu Sirajɛ bɔlen kɔ la min kala kan walayi o ma kɛ. Ne ka nana dun. Ne ka nana. Nana jumɛn. Ne ka nana.
Ne muso nana. Nana. N'a bɔra siɲɛ kelen na. Aye sabali. Ana kundo. E k'i sigi jeliba a bɛ ɲa. Hali maa dɔw k'a la. Jeliba. Ayi lalatɔ. Jeliba. Sabari. Dugu ni maa bɛɛ lajɛlen ko k'u tɛ sigi. Ni laluma sigira. An m'a d'a ma kɛ. Ayi dugutigi. Walahi nin tɛ sigi an kunna. Jiritigɛla a ma sɔrɔ dun. Ayi ne ni sigira an kunna dugutigi. Jiritigɛla a bɛ tila kungo kɔnɔ jiriw la a bɛ tila ka laban k'an bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ban. Wallahi famu yɛrɛ kɔni ka ko banna pewu sa. Ne b'a fɛ a ka nin ko nin ɲɛmajɔ. Si fɔ jeli dugutigi a ka sabali. Kalifa. Naamu. Aw yɛrɛ ye ko ye sa dɛ. Kosɛbɛ. Mɔgɔ tɛ jama la yan min bɛ se ka kɛ dugutigi ye. Hatɛ. A muso kɔni tɛ o. Jeliba man ɲi. Ne yɛrɛ Saka. E yɛrɛ fɛnɛ man ɲi. Ayi Saka hali ne b'i ka ɲa. Kunfɛ ko min y'an ka alimami ye. O fɛnɛ man ɲi. Mɔgɔ tɛ jama la. Saka nin to sa lalatɔ don. Saka i fɛ la fɔ. Dugutigi. Ne b'a ɲini alimami. Naamu. N b'a ɲini i fɛ. I ka fɔ dugutigi ye a ka segin dugutigiya la yan. Bɛɛ ye tanganako kɛ. O man ɲi. Zenda an kan k'an bolo fila fara ɲɔgɔn kan. Dugu bɛ taa ɲɛ cogo min na Sewa dugu bɛ taa ɲɛ cogo min na an b'o de kɛ. A tanamako fɛn fɛn bɛ yen an ka bɛɛ dabila. Saka. Naamu. I n'i ka boci. Ayi i ye tiɲɛ fɔ nin kelen. A banna sa. A y'aw sigi. A ye sabali. Wallahi ne kɛnɛyara. Wallahi nana. Mulai kɛnɛyara. Lakɔlimɛtiri. Ne jɔn kɛrɛfɛ. Denmugu. Mulai. Sakuru da min tɛ fili. O da kunna ko ye. Ko Mutari ko de. Mutari bilen. Ne ɲɛna. Lakɔlimɛtiri. Aw taara Bamakɔ. Yali aw taara mun ni mun a y'a furakɛ cogo di? Bon, je suis le Bamako. Et voilà, a yɛlɛma. D'accord, comme un école-maître. Awɔ, a yɛlɛma fo Bamakɔ kan. J'étais jeune de Mokhtar quoi. Bon, quand on a quitté le Bamako, bon, je suis le docteur. Ayi sabari. Lakɔlimɛtiri. A y'a farafin furakɛ de wa tubabu furakɛlen de? Non, a tubabu furakɛra. An y'o de fɔ. Ne bɔra k'a fɔ Somakɛ ɲɛna l'autre jour n ka taa n'a ye Bamakɔ. Zangolo i y'a f'a ye. Ayi sabari. An taara Bamakɔ. An ma tila fɔlɔ. An taara dɔgɔtɔrɔso la. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko pali jugumanba de tun bɛ Mokhtar. Pali jumɛn? Sumaya. A to ta. Sumaya jugumanba de tun bɛ Mokhtar. Bon sumaya filɛ nin ye. N'ale juguyala hadamaden na, a bɛ se ka hadamaden muluku. A bɛ se ka hali hadamaden kɛ kunkololabanatɔ ye. Walahi. Nka u ye fɛn kelen gɛlɛya ma. Ko ne nana dugu in na. Ko n ka maa dɔn dugutigi la. Kosɛbɛ. K'i k'a fɔ dugudenw ye. Bɛɛ k'i jija kasi sange sulen kɔrɔ so fagalan. Aw tulo b'a la. O t'a bannen dɛ. K'an k'an jija k'an k'an yɔrɔw bɛɛ lajɛlen saniya. So kɔnɔna, kuru kɔnɔna ani ɲɛgɛn kɔnɔnaw. Nin ye ko nɔgɔ ye o. An yɛrɛ de bannen don a tɔgɔ lakɔlimɛtiri. E ye min fɔ nin ɲɛna. An bɛɛ lajɛlen ye faamu. An bɛna ni matarafa. Zangolo. Wuli k'i jɔ. E ba taara ma e m'a fɔ ko ne taara duguba kɔnɔ k'a bɛ sa wa? A y'a fɔ. K'a bɛ subagaw bolo wa? A y'a fɔ. O tuma na a nana ne filɛ se i bɛ mun fɔ sisan? Il a le dit. Bon, dugutigi ko n'a kɛcogo ni. I ko n'a bɔ mun na ba taara ma kun t'a. Tɛmɛ k'i sigi ka bɔ yen. A y'a minɛ tiɲɛ fɔ. Sirima a y'a minɛ. A y'a minɛ Sirima. A ye sabali a y'a ka to yen. A y'a minɛ. Sira. Ayiwa a ye to dɔ dɛ. Sirima.
sirima i fɔlɔ ka minɛ Aïssa, amne i fɔlɔ ka minɛ sa lakala to dutigiya ni to yen i fɔlɔ ka magala bani e ka minɛ kɛ i fɔlɔ ka magala Ayi sabali soma ro kolon ta koy soma ko kala cogo a bɛ se ko dɔ la a ye nin to yen an ka to ko ma dɔn ko tɛ awɔ a ye nin to yen jeliba ne jeliba a fɔ sewa dugu a dugudenw ye ko k'a fɔ sewa dugudenw ye ko ne dugutigi ko k'ale dugutigi ko ni a fɔra ko min ye min kɛ